An filɛbaw ni an lamɛnbaa cɛ ani muso denmisɛn ani mabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Bi ye alamisa ye février kalo tile 5 san 2026 an b'o kɔnɔna na. Bi sɔgɔmada in na min ye Due Cirekaw ye an bɛ taa olu fɛ yen. Maa 5 tora ji la yen. Gunam ale marabolo kɔnɔna don. Wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ka se ka min ye taji la don o baaraw bɛ ka to sen na. An ka juraw ka minɛn minnu bɛ yen nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la wɔlɔfɔw fɛ yen a naliko kɛlen don gɛlɛya ye. Min ye kɔntenɛriw ye sira a kɛlen don ka degun se u ma kosɛbɛ. Wulikajɔw fana hukumu kɔnɔna na hali bi ka kɛ ni samɛsamɛfɔli ye. Calatigɛ jɛkulu ani faso ka baarakɛ boloda belebelebaw olu ka samɛsamɛfɔli tun bɛ yen kununko ka ɲɛsin furancɛla fanga ɲɛmaa ma. Sɛnɛko ta na sira fɛ Sinikaw ka lasigiden b'an fɛ a minisiri min bɛ sɛnɛko la ale n'o ye ɲɔgɔn ye. Segukaw fɛ yen sɛnɛ gɛrɛgɛrɛ min ye kɛnɛkanda ye o baara dɔ kan ka sigi sen kan Segu nin kalo in tile 10 ka taa se tile 12 ma n'a bɛ fɔ o ma ko kurasadi. Sibi ale ni Kalasa olu fana bibi na min ye yiriwali baaraw bɛ ka kɛ clôture n'o o ye. Fala ye lamɛnbaw, filɛbaw, bilasiralibaw minnu bɛ n'u b'an ladi su ani tile an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. Fala ye YouTube an y'a sigi sen kan n'o y'an ka chaîne YouTube ye. Bibi in na YouTube maaw y'a jira sa ko maa 100,000 ko o bɛ ka an lajɛ u ye nin jɔnjɔn in bila ka na ko nin ye an ta ye ko sabula min ye maa 100,000 ye an y'o sɔrɔ. Min ye anw ta tɛ Fala ye. Maa minnu b'an lamɛn minnu b'an bilasira minnu bɛ sira ɲɛnamaw fɔ an ye ka tiɲɛ fɔ an ye baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min a ka d'u ye cogo min na olu ta don. Sabula n'i ye maa 100,000 sɔrɔ o bɛ k'i lajɛ o kɔrɔ ye ka dɔ fara cɛsiri kan. Donc min ye an filɛbaw n'a lamɛnbaw ye nin ye aw ka cadeau ye. Sabula anw bɛ ka baara kɛ nka aw de ta don. Sabula don o don aw de b'aw ka forfaits san aw de b'aw ka crédit ta aw de bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi yaasa a bɛ se ka an ye cogo min. Fala ye nin kɔfɛ mun bɛ yen? N'an y'o sɔrɔ u bɛna nin dɔ wɛrɛ ye wa? E bɛ taa u fɛ yen wa e bɛ to yan de? N'an ye maa 1,000,000 sɔrɔ k'u bɛna dɔ wɛrɛ d'an ma tuguni donc ni a ka to a sanfɛ maa 100,000 kɔni o sɔrɔla ka ban 1,000,000 Ala ka o don fana jira an na k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn. Fala ye bamananw ko ko dugubila ka fisa laada wuli ye. Anw de ko n ko yan ko alamisa o alamisa Maliyɛn i kɛra yɔrɔ o yɔrɔ diɲɛ fan o fan i k'i ka hakilina fɔ anw ye min bɛ bɛn an n'a bɛndɛgɛmɔgɔw ka o di maaw ma. Sɔgɔmada in na an balimakɛ dɔ Fala ye ale da donna min na an k'a lamɛn an bɛ sɔrɔ k'an ka farankanw kɛ a la an ka jɛ ka Dr Keyita ale lamɛn. An bɛ an ka autorités fo Ala de b'a dɔn u bɛ baara min na parce que vraiment jamana tun t'an bolo tout le monde le reconnaît guerre man nɔgɔn ça coûte extrêmement trop cher à l'État mais ni mɔgɔ bɛ baara la ni minɛn da bɛ ka jigin ni mɔgɔ sɔrɔla mun b'o f'i ye moi je pense que faut k'u ka conseils de ta minnu bɛ se ka fɛn dɔw yir'i la min bɛ se ka jamana changer k'a sɔrɔ ni min tɛ wari ye min tɛ sanu ye. Jamanaden o jamanaden n'i bɛ ka jamana fɛ a ka di ye n'i bɔra sɔgɔma i ka taa baarayɔrɔ la paix la c'est-à-dire que damu ani sécurité la k'a sɔrɔ i ni moto taxi ma kolon sun ɲɔgɔn na Kasim donc n'i ye an kɛrɛfɛ jamana minnu ta tabarikala ne ye voyage caman kɛ n'i taara Benin ninnu na ani Togo ninnu na moto minnu bɛ yen hali o jaga tɛ Bamakɔ mais mototigiw bɛ boli avec le plus grand sérieux permis y'u bolo casque b'u bolo bon n'i ko k'u bɛ jamana redresser il faut forcément faire du mal aux gens. Jamana se ka kɛ capital n'a sigi kan de don Kasim. N'i bɛ sigi capital kɔnɔ kɔni k'a fɔ k'i bɛ n'i dahirimɛ ɲini i bɛ dahirimɛ ɲini dans la plus grande légalité. N'i taara an ka Gabriel Touré la bi an ka service d'urgence fɛn fɛn la bi ka taa taux d'accidenté lajɛ n'i ye katakatati ni moto taxi sen bɔ a la kɔrɔ a tɔ b'a dɛn dɛ an bɛɛ dun de concerné don i balimamuso bɛ se ka moto taxi ta yɔrɔ dɔ la k'a bɛna bi n'a ma ban ni mɔgɔ ɲɛnama ye tigi bɛ taa a lase ka sara ma o ye fɔlɔ ye. Filanan an ka sigidaw la yen
Bamako est devenu tellement sale. Transition allait, maire mouné dougolo et kurutu que presque oui maire nous relevé. Oh mais mounou messi, il faut leur donner quitus, donner 6 mois, 3 mois au quartier Bekidje, ni Noronta. La plupart, c'est que c'est des grandes familles, des locations. A tout ni mi sigilente français, ou tiglembe Congo, ou mi au tiglembe, ou dougo mounouna, te kula, ou ka djinoro bon kenema. Mais pourquoi pas que Bamako? Parce que fin te bois là, ne rebe quartier d'eau, carré d'eau, be ou to go djinoro ba carré. Ah, cro. Djinoro carré, mo fene bi to dianoui. Les maires sont quasi inexistants. On peut même mettre en place des brigades. Nous, et Djinoro sur Euro Mununa, ou des pénalités d'Ouma, ou War Sara, ou War Bisekakou, Saraware. Vraiment, toute la population aspire au changement de comportement. Djeyani et Hakli Noua, mais guerre là, on note que bon, exemple, Mani Malien, il y a Burkina Tassisa, Alhamdoulilah, il veut que Barake et Malvila. Il a mis fait à Malvi Kastrama Geleare. Amun me kuloro sira non kasim ni ye dimanche fɛ ni y'an circulation kabakolo vraiment ou be autorités communales surtout les gouverneurs du district ou k'u ɲɛ yɛlɛ ou ka c'est u ka régime dɛmɛ pour que le pays soit plus visible pour que le pays soit visible il faut qu'on sente que le régime militaire a apporté un changement dans le sens de l'éducation civique et de la morale. Vraiment, il faut les guerres, mais on n'a pas besoin d'être en guerre pour mettre fin à ça. Ça, c'est le désordre, l'incivisme. Surtout, non. Bana te ban. Bana sega bon, non, finalement, tu dis que la tourne. Incivisme, non. Il y a une circulation, la moto, tu dois la faire la moto. Ka tila k'i ɲininka k'an bɛ ɲɔgɔn bolo a bɛ ɲɔgɔn bolo cogo di une voiture de 60 millions ale ka moto ni a tɛ 1 million non mais c'est extraordinaire vraiment. Ça c'est extraordinaire. Le seul aéroport international du pays, on ne peut pas le voir. Les tapis sont déchirés. Il faut que les tapis kala. Il y a un air flagué pour que ces gens alors que dans les autres pays, c'est au maximum 30 minutes. Non, mais qui revoient. Souvent, on est responsable. Ou qu'à voyager comme les passagers ordinaires, ou qu'on nous dit qu'on maintenant colon. Comme ça, tous les désagréments que les passagers ordinaires là, ou les étrangers qui viennent subissent là, mais eux, ils voient très souvent dans les business ou dans les conditions très confortables. Ils ne sont pas au courant de ces réalités. Vraiment, telle est ma petite contribution, ma modeste contribution pour que vraiment, parce qu'ils sont en train de faire des combats légitimes. Ils sont en train de faire des vraiment. Le pays va s'en sortir. Mais le citoyen lambda a besoin de minimum de confort. Et le minimum de confort, c'est la propriété. Et c'est l'ordre et la discipline. Voilà. Ayiwa n'an bɔra min ye an balimakɛ ka laseli la fala ye Bamako jinɔgɔ ko kɔni bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o la bi an yɛrɛ t'a dɔn mɔgɔ bɛ se cogo di ka sangasoba jɔ ka so lahautaba jɔ 100,000 140,000 120,000 ka tila ka na wuluwulu ji k'o bɔ k'o tɛmɛ o kɔrɔla la e tɛ foyi maa si aw tɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ cogo si la wa a b'an ka kin bɛɛ la kin bɛɛ de don mɔgɔw kɛlen don k'u ka ɲɛgɛn dingɛ n'u ka koli yɔrɔw n'u ka fɛnw de tigɛ dɛ k'a bila kare kɔnɔna na su ani tile n'i k'i bɛ kuma ko nin ye sigiɲɔgɔn gɛlɛya ye k'a ka ko ka ca a ye min fana fɔ fala ye ka ɲɛsin duguba yɛrɛ kɔnɔ sigi ma ne hakili an ye caman fɔ nin na dɛ an ko duguba tɛ bɛɛ sigiyɔrɔ ye duguba n'a sariyaw de don duguba n'a taabolow de don bi fana a ko min ye dugukolo ko fana ye a ye da don fana na jɛya ko mɛriw jɔyɔrɔ ko a ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ e y'a ye k'a fɔ ko min ye CDM maaw ye olu yɛrɛ bataki kɛ ko mɛri minnu bɛ yen ko k'u bɔ yen ko ka délégation spéciale la na fala ye nin si t'a fura ye an ka sɔn an yɛrɛ ka sɔn bani an minnu ye dugudenw ye an ka sɔn baara ma bani n'an sɔnna an ka sigida lakana ma ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka sɔn nin bɛ bɛn nin tɛ bɛn n'an y'o faamuya a ka ca ala fɛ nɔgɔ ni bana ni fɛn caman bɛ yen an bɛ kisi a ma nka maaw tɛ ɲɔgɔn lamɛn n'i bɛ ka kuma fala u b'i lajɛ de u t'i lamɛn awɔ a bɔra jɔn da karisa o kɔni c'est pas la peine a banna a kuma ka ɲi wa a man ɲi wa a bɛ nafa kɛ ayi o ye gɛlɛya dɔ ye an ka jamana kɔnɔ bi mun kan ka lajɛ kosɛbɛ
a ye ɲɛfɔ dɔ fana kɛ marako ta fanfɛla la fala ye n'o ye furancɛla fanga ye ne kɔni ye min lakɔlɔsi furancɛla fanga mɔgɔw kun nana fala ye o tun ɲɛna ko waati suruman don u ye mɔgɔ dɔw ta k'u bila baara la minnu se bɛ se ka kɛ waati suruman baara ye nka bi an bɛ ka taa sira min fɛ u ka mɔgɔw ɲini fala ye minnu bɛ yen bi n'olu bɛ se ka baara kɛ olu caman de b'an ka jamana kɔnɔ baaraba minnu bɛ yen gidɔrɔn minnu tɛ ka ban waliya minnu bɛ ka sigi sen kan n'u tɛ ka ɲɛ sɔrɔ tɛrɛn minnu jɔlen don fala ye so minnu bɛ yen n'u tɛ ka laban min ye kare kɔnɔna nɔgɔliko ye maa minnu bɛ yen bi u y'u se kɛ maa o kan na minnu ka baara yɛrɛ don hali sɔrɔko ta na sira fɛ a kan ka lajɛ bi an ka sɔrɔ bɛ se ka kɛ cogo di ka sɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ ka fara an ka sɔrɔ kan min tɛ impôt ni douane ni trésor ninnu ye fala ye o fɛɛrɛw de kan ka ɲini tɛgɛ ka di jamana ma jamana minnu bɛ yen n'an bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ o la min ye coopération ko fana ye mɔgɔw ka ɲini fala ye minnu lamɛnnen don parce que diɲɛ kɛlen don min ye tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn to dɛ u mago b'an na an mago b'u la an bɛ se ka mun sɔrɔ u bolo o dɔnbaa jɔnjɔnw olu ka ɲini maa minnu bɛ yen u kun nana waati kunkurunin baara kama nka min ye waati kuntalajan baara ye a dɔnko a seko a maaw a wulikajɔ a cɛsiri a timinandiya a tɛ bɛɛ la dɛ f'o ka jate minɛ baara yɛrɛ gɛlɛyama yɛrɛ ye min ye fala ye hali ni baara dira maa min ma i kana se kilisi la nka fɔ nɔfɛ kana dɛsɛ o fana na kɔni e ye yɔrɔ ɲɛmaa ye e tɛ maa ɲininka i tɛ kuma maa fɛ e bɛ na cogo min e bɛ taa ten mun bɛ ka kɛ mun tɛ ka kɛ e tɛ ka foyi jate minɛ hali min ye danaya de ye k'a tigi tigɛlen don i la a tɛ ka fɛn f'i ɲɛna dɔrɔn de parce que e ka ɲɛmɔgɔya ye tɔ k'a jɛ ye bi minnu bɛ site minisɛri kunna fala an b'u fo n kɔni t'a dɔn mɔgɔ min don dɛ nka bi site kɔnɔ fɔlɔ mɔbiliw tun bɛ bajanbila min kɛ mɔbiliw kun yɛlɛlen don cogo min na ka mɔbiliw jɔ cogo sugu min na u y'o falen u ye ordre dɔ don site kɔnɔ fala ye u k'u jija o ordre ka don site baarakɛlaw fana na n'i ye yɔrɔ labɛn n'i ye mɔgɔw bila ye fala ye i b'olu mɔgɔw fana olu fana kan ka baara kɛ ka ɲɛ cogo i b'o fana jate minɛ pour que a ka se ka ɲɛ n'o tɛ bi mɔgɔw mago bɛ fɛnba minnu na kosɛbɛ ni jamanadenw b'a kuma fɔ k'a taa ni ka segin fala ye a fɔlɔ o ye u yɛrɛ ka adamadenya n'u ka maanifinya bɛ se ka kɛ cogo di ka bɔ ka t'i ka baarakɛyɔrɔ ka segin hɛrɛ la maaw n'u bolominɛw k'olu lakɔlɔsi taji ko o ka sigi sen kelen kan kuranko ka lajɛ n'an donna kiiriso kɔnɔ an ka dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ fɔra hali n'o y'a sɔrɔ an jo t'a la an n'an ka nkalon ka taa so o ka fisa bɛɛ lajɛlen ma kɛnɛya ko bɛ a la kalanko bɛ a la fala an ka kanw k'olu don ba la kunun k'o sɔrɔ n ye fɛn dɔ ye arajo bali la fala ye a bɛ malidenw kun kan nka maa si tɛ min ye bamanankan fɔ a kɛnɛ kan hali arajo mali mɔgɔw kɛtɔ k'a kuma ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna u tilala ka tubabukan ninnu ta tuguni k'u bayɛlɛma hali ni nin sugu banna ta maa dɔ ka sɔrɔ min b'a fɔ nin kɛnɛ in sigira nin de kama nin ni nin de fɔra a la an ka kanw na maaw ka se k'a mɛn i bɛ taa sɔrɔ sisan yɔrɔ dɔ bɛ yen fala ye a ɲɛmɔgɔ ye kɔrɔbɔrɔ ye n'a tilara a ka dɔ fɔ mɔgɔw ɲɛna kɔrɔbɔrɔkan na n'a ti bamanankan mɛn kosɛbɛ ni fila don ni bozo don ni jamana n'an ka jamana siya min don a bɛɛ kɔrɔ tɛ ko k'a bɛɛ fɔ bamanan su duuru o sera ka bɔ ekɔli karamɔgɔ dɔ o b'o su yira o ko senfɛ nka min ye muso dɔ n'a den fitinin olu su bɛ ka ɲini hali bi ani su wɛrɛw wulikajɔ kɔni bɛ sen na sa doyecile ni gunda marabolo bɛɛ lajɛlen na a n'a sigida maaw yaasa ni maa kofɔlen bɛ se ka ye cogo min Ablaye Almadi Ture an b'a fɔ tɔgɔ la Gundam ale de ye sɛbɛn in fasiri fala ye ka kɛ ni bingalikɛla jugu ka ko ye Kayi mara la dɔgɔkun tɛmɛnen bin taara kɛ an ka citɛriniw ka fala ye citɛrinin dɔw olu jenina maa minnu bɛ sa n'olu joginna min ye Kayi gouverneur ye général de brigade Musa Sumare ale taara ka taa olu lajɛ Fuseni Daw ka tɔgɔ la dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na Kayikaw fɛ yen min ye général ye a n'a nɔfɛmaw Mamadu Lamini Dramé ka min bɛ o ɲɛma n'o ye Wolomasiri Tabaw ka ɲɛnɛ kan n'o ye kan militaire Mamadu Lamini Dramé u nana sa ka na min ye nɔgɔyada kɛ maa joginnenw ye citɛrinin yɛrɛ kun kan ka na ni taji ye nin tubabu kalo salen tile 29 Kayi ni Diboli ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ an kun y'a fɔ tun fala ye bin kɛra ka siraba fɔlɔ ale kan chauffeur dɔw bɛ yen n'u ka parantiw olu fara wulikajɔ in senfɛ fala ye o fana kɛrɛfɛ fana a yira k'a fɔ ko chauffeur ni paranti dɔw fana joginna min ye général ye sa a nana ka na nɔgɔyada kɛ u ye foli ni tanuni ni waleɲuman dɔn ka bɔ jamana maaw yɔrɔ k'o da u tulo kan k'a yirala sa k'a fɔ u bɛ ka baara min kɛ nin ye jamana ɲɛmaaw ɲɛ b'a la su ani tile Diboli ni Kayi ni ɲɔgɔn cɛ
chauffeur minnu bɛ yen n'olu ni kisira ni olu jogina fala ye minnu fatura dugawu don kɛra nin bɛɛ lajɛlen ala ka se ka u sigi u yɛrɛ ma minnu fatura ala k'u dayɔrɔ sumaya min ye gouverneur ye bonyamasegi hukumu kɔnɔna na a ye enveloppe di k'o di maa joginenw olu ma min ye sɔrɔdasiw ka ɲɛmaaw fana y'a yira sa ko fɛɛrɛ ni dabali bɛna sigi sen kan yaasa siraba in ale ni kayi yɛrɛ marabolo bɛɛ lajɛlen fala ye baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min ye musa sumare ye a ye sangafo kɛ jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la du minnu bɛ yen n'olu ka maaw fatura finitigi n'o ye sɔrɔdasiw ye ka taa fara min ye chauffeur kan an'u ka parantiw ko ala k'u bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ sumaya ORTM amapu ka maa min bɛ tayikaw fɛ yen bande musa sisoko nin ye ale ka nɔbila ye fala ye halisa an bɛ to o hukumu kelen kɔnɔna na bolodi ɲɔgɔnma bɛ se ka sinsin cogo di douane ale ni wolomasiri tabaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye douane directeur kura ye n'o ye inspecteur général de douane Sɛgina Amala Jalo ye ale n'a ka jɛkulu maaw nana se kununko chef d'état-major Baru kɛlɛtigi ka yɔrɔ la fala ye ko yaasa u bɛ se ka hakilina falen kɛ cogo min ye kulu fila in ye u bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri bɛnnen don jamana lakana ni jamana basigi o ɲinini ma baaraba minnu bɛ senna u bolo bi o ye saw ka kuntilennaw ka se ka kɛ kelen ye armée a ɲɛma n'o ye Baru kɛlɛtigi ye a ko ni ala sɔnna ma u na min ye douanelakaw dɛmɛ u ka baaraw la fala ye i n'a fɔ douanelakaw yɛrɛ fana bɛ se ka dɛmɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana siraw bɛɛ lajɛlen kan ani an ka jamana u sigiyɔrɔ bɛ yɔrɔ minnu na bolodi ɲɔgɔnma ko nana kɛ diyagoya ye sa sabula marabolo caman kɔnɔna na bi douane mɔgɔw fana bɛ se wolomasiri tabaw ma Baru kɛlɛtigi ko a ma n'o ye général de division Umaru Baru Jara ye k'a bɛ douane ɲɛmaa fɔ a ka nin miirina ɲuman ni hakilina ɲuman in sɔrɔli la ka na bɔ olu ye u ka se ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ kunnafoniw ka se k'olu falen min ye kɛnɛjalan ka fala ye baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min chef d'état-major y'a yira sa k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw kɔni b'u ka bolo ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na yaasa douane ka baara n'o ye faso yɛrɛ jɔli baara ni musaka farali ye ka na di jamana ma ko ka o baara olu latimɛ min ye inspecteur général de douane Sɛgina Amala Jalo ye ale yɛrɛ fɔ ko k'ale kɔni tiɲɛna ale nisɔndiyara kosɛbɛ u bisimila ko ɲuman ani kuma fɔcogo ɲuman na ko ni ala sɔnna ma u n'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa douane ani wolomasiri tabaw u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka baaraba kɛ cogo min na basigi ani lafiya hukumu kɔnɔna na n'o y'a sɔrɔ olu ta ye kɛlɛninjɛ ye kolo ni fasa ye fala ye douane ta u ka wulikajɔ kɛ kun ye musaka ka se ka don nka o fana bɛ mugu ci dɛ n ko colonel ma ye ko inspecteur général ya n ko ye jala o ye jala de ye jala de don fana douanelakaw fɛ yen Mali ni Chinois olu ka san o san fala ye san a tɔgɔ bɛ da fɛn dɔ la hukumu kɔnɔna na sa min ye ɲinansan hukumu kɔnɔna na ye sa Chinois ka lasigiden kura n'o ye Li Ɲangi ye ale ye weleli kɛ ko ye fala ye min ye Ablaye Diop ye ani Mamu Dafe ka taa fara ministre min bɛ sécurité alimentaire kunna Radwan Agali olu taara Chine lasigidenso la nin kalo in tile fila ka taa min ye don in n'o ye Chinois ka sankura ka t'o ɲɛnamaya ni baara kɛ baara min don sa a bɛ tali kɛ seko ni dɔnko Chinois yɛrɛ ka danbe anu ka baara bolodalenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na min ye ɲinansan in ye fala ye ko so tasuma ma dɛ Chine ko ten dɛ cheval de feu o kɔni k'u ka ɲinansan bɛ tali kɛ o la sa o hukumu kɔnɔna na sa min ye taamasiyɛnw ye miirinaw ye ka kɛ ni Chinois yɛrɛ ka jateminɛ cogo ka laada kɔrɔw la fala ye sankura bɛ se ka na hɛrɛ ni baden na cogo min Ablaye Diop ye foli ta ka ɲɛsin u ma min ye u ka jamanakuntigi n'o ye Xi Jinping ye ale ni Asimi u bolo dilen don ɲɔgɔn ma cogo min na a ko k'o na sinsin ka dɔ fara o daraja kan a y'a yira sa ka fɔ nin waati in na Chinois minnu b'an fɛ yan fala ye k'u bɛ baara la baara min n'o nɔbɔlen don kosɛbɛ k'a b'u fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la bolola baara minnu b'an fɛ yan ani u bɛ baara minnu na an ka jamana kɔnɔna na taabolo caman na ko a b'u fo o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa Mali ni Chine politiki sira fɛ lakana sira fɛ sɔrɔko ta sira fɛ ani jagoko ta sira fɛ Diop ye foli kɛ ka ɲɛsin nin bɛɛ lajɛlen ma jamana filaw bɛna na olu sinsin cogo min na min ye diɲɛ seleke naani bankun kan u bolo fana dilen don ɲɔgɔn ma Nations Unies kɔnɔna na ale ni taabolo la diɲɛ yɛrɛ kun b'an bɛɛ lajɛlen na sa ko Chine ka fo la sabula jamana min don ale t'i da don maa ka jamana kɔnɔ kuma na fala ye k'o de kɔni ye Mali yɛrɛ taabolo ye bi min ye lasigiden ye a ko Mali ni Chine ka bolo di ɲɔgɔn ma k'a sinsinnen don bɛn ni kelenya ni ɲɔgɔn bonya min kan k'o tɛ bila ko ye o na sinsin sabula Chinois yɛrɛ b'a dɔn bi k'a fɔ ɲɔgɔn bonya ani ka ɲɔgɔn faamu ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ min bɛ sɔrɔ o kɔnɔna na k'o de nafa ka bon kosɛbɛ yiriwali baara minnu b'u bolo ani kuntilenna kura minnu b'u bolo ambassadeur ko kabini ale kɔni y'a ka sɛbɛn di sa ale b'o wulikajɔ la o baara bɛ se ka lateliya cogo min na fan bɛɛ lajɛlen fɛ kiiriko ta nasira fɛ fala ye maa minnu bɛ sa n'olu minɛna blende en carton ko la fala ye
ale ni pankuru minnu bɛ n'olu kuma fɔra kosɛbɛ kiiri min sigira sen kan pôle économique maaw fɛ Fala ye u ka chambre criminelle ko baabu nɔgɔyara dɛ Fala ye ministère public n'ale fasodenw jɔyɔrɔ ye ka taa fara jamana ka sariyaw sɔrɔli n'a ka tɔnɔ ɲinini baara ka Fala ye olu segira kunun ko kana kuma kura fɔ tuguni u y'a yira sa k'a fɔ k'u tun ye kuma mun fɔ fɔlɔ yanni sɔnadonbaw ka kuma ta k'u b'o kuma kan han ko sabula olu ye min lakɔlɔsi nin kiiribulon min sigilen filɛ nin jɛya kiiribulon don wa min ye kuma minnu bɛ yen n'u y'olu fɔ tarata tɛmɛnen u b'o kuma kelen araba tɛmɛnen u b'o kuma kelen kan hali bi Fala ye k'a yira sa min ye contentieux de l'État ye ale ni partie civile u nana ka na yira sa k'a fɔ k'u tun ye min ɲini n'o ye sefa wari miliyari 18 ye ko u b'o kan bi u b'o ka sini miliyari 11 ko o ye paramufu o contrat ye sabula miliyari 7 ani miliyɔn 400 ko o de kɔni donna baara in na nka min ye miliyari 11 jamana b'o ɲini sabula o ko a kɛcogo o ma ɲɛ o la sa min ye contentieux de l'État ye ale ko miliyari 15 jamana ye tɔɔrɔ min sɔrɔ wara in kɔnɔna ka tɛgɛ si sugubulon 2 in ma ko ale b'o de ɲini ko sabula o de kan ka yira Alu Isa Mayiga ni ale ye contentieux de l'État ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye contrat 2 in bɛɛ lajɛlen ye k'a ye degun ta ka ɲɛsin Mali jamana ma a ye jamana kumaniya ka sɔrɔ ma wa min ye baara kɛcogo ye sugubulon nasira la a m'o si bato wa ko jɛkulu foyi ma sigi min y'a yira k'a fɔ ko wari a dicogo a kɛcogo a n'a contrat kɛcogo paramufu ale ni embrayer bɛɛ lajɛlen na ko o 2 si ma kɛ a ko fana ko min ye sanni feere waati la ko n'o y'a sɔrɔ contrat senna ko wari bɛ sara dollar la ko tagalen ɲɛfɛ ko a taara yɛlɛma ko k'a kɛ min ye euro wari ye o la sa miliyari 1 ani miliyɔn 500 ko o de kɔni degun yera o ko senfɛ o warima yɛlɛma in senfɛ min ye Alu Isa Mayiga ye a ko fana Fala ye k'a bɛ damakasi kɛ kiiri tigilamaw ɲɛna koyi ko sabula ko min ye dɔw ye kuma ta ko k'ale yɛrɛ ta tɔgɔ ma k'ale buruja ko ka dangari ale la a ko ale bɛ yan jamana ka nafaw olu de sinsinni kama ale mana a yɛrɛ tɔgɔla ale tɔgɔla kuma kun ka dɔgɔ nin ko in na jamana ko de don bi ale bɛ yan sini ale bɛ se ka kɛ fan wɛrɛ fɛ wa ko min ye kiiri in ye ko dɔw y'a kɛ sababu ye sa k'u yɛrɛ majamu k'u yɛrɛ fɛn ko olu ta tɛ o ye koyi olu nana tiɲɛ ka fɔ bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka hakɛw olu ɲini min ye ministère public ye ale ka jalakiliw a y'a yira k'a fɔ k'a bɔ olu kan ko min ye jamana nafolo taara yuruguyurugu kɛra dunko juguya kɛra wa min ye bayɛlɛmali fana kɛra a la o la sa jamana ni hakɛ min ka kan o ka segin a ma min ye Mohamed Ag Awusa ye n'ale procureur de pôle économique la Fala ye ale fana ko a bɛ a ka kuma minnu fɔra kabini a ka laseli don n'o ye ka nɔminɛlikɛla ninnu maa minnu bɛ n'u nɔminɛlen don maa 13 minnu nana kiiri kɛnɛ ka Fala ye san 10 kaso datugulen k'a ti bɔ o kan han k'ale b'o ka bi a b'o ka sini maa minnu bɛ sa n'o ye maa 5 ye n'olu ma se ka na kɛnɛ kan si kaso ko ka o ta k'o di olu ma a ko a ka kumaw sinsinnen don min kan bi ko ye k'a fɔ ko yɛlɛma cogo tɛ min na musaka kɔni jamana kumaniyara ma jamana ka nafolo taara ka jamana ka nafolo buruja ka jamana ka nafolo bayɛlɛma k'a lataa sira fɛ jamana min bɛ wari min bɛ ni a wari ka ca dara olu ka bon kosɛbɛ degun na ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ka sɔrɔ ko baarakɛcogo ma ko a sariyaw ma bato sɔrɔdonbaw Fala ye n'o ye avocat de la défense ye u ye kuma ta u ko k'olu tɛ segin kuma min kan Fala ye ko fɛɛrɛ foyi tɛ ninnu bolo daluya gɛlɛnwa foyi t'u bolo min b'a yira k'a fɔ ko wari yurugu la ko wa ko ministère public bɛ ka jalakili min ta ka ɲɛsin olu ma k'a daluya bɛɛ min k'a kana ni daluya ye maître Maliki Kulubali ni ale ye dɛnɛn kɔfɛ sɔrɔdonbaw ka maa ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Cɛnan Kulubali n'o tun y'an ka Wolomasiri tabaw ka ministre ye ale de ye o ka sɔrɔdonbaga ye a ko k'ale ka client kɔni jɛlen don passe tama wo sɔgɔlen k'a ma dun ko sabula k'u mana ni daluya ye k'a yira k'a fɔ k'a ye wari dun minisiri kɔrɔ n'o ye kiiri minisiri kɔrɔ ye Fala ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Cɛnan ye wa k'a jabajalen don nin ko in na koyi mais avocat tɔw olu fana ye kuma ta k'a yira sa k'a fɔ kiiri bɛ fɛ ka taa sira min fɛ ala kan'a ci dɛ a kana fɔ k'a bɛ ninnu lamɛn koyi ko daluya jɔn foyi ma sɔrɔ procureur ni contentieux de l'État bolo ani ministère public bolo ka ɲɛsin olu ka maaw ma Fala ye kiiri a daminɛna kabini décembre kalo tile 22 min ye paramufu ye ale ni embrayer min ye jɛkulu société 2 don minnu kɔni ye minɛnw feere sɔrɔsi minɛn feere an ka jamana ma n'ala sɔnna a ma kiiri babu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa tribunali a ɲɛmaa bɛ maa min bolo n'o ye Samba Tamura ye a ko ni ala sɔnna sini o bɛ kɛ kumakuncɛ kuma ye han Fala ye sini n'ala sɔnna a ma ni san 10 kaso de bɛna di maa 13 in ma
kaso datugulen o n'a dɔn ni o y'a sɔrɔ fana min ye maa duuru min na fɔra ko k'u si kaso kɛ hali n'o y'a sɔrɔ o tɛ kɛnɛ kan ko sini ye o dɔgɔ duman ye min ye kiiri ale bankun kan an bɛ taa fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ni kibaruya tɔw ye. Kutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Walayi ale bi bɛ ko min na o ma ban fɔlɔ an bɛ taa kuluba faama sigiyɔrɔ la calatigɛ jɛkulu n'a b'a fɔ olu ma nanzarakan na ko institution de la république ale ni jamana ka baarakɛ boloda belebeleba minnu sigilen don an ka jamana kɔnɔ falaye ni faama jɔyɔrɔbaw b'u bolo olu ka saamɛ o tun bɛ kununko kulubakaw fɛ yen min ye jamanakuntigi ye a kɔni ye maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen olu bisimila sa u ka se ka na u ka saamɛ fɔli kɛ maa minnu tun bɛ o ye conseil national de transition n'o ye général de corps d'armée Maliki Jaw ye cour suprême ɲɛma n'o ye Bamasa Sisoko ye Falaye o conseil de collectivité Satigi n'o ale b'o kunna bi ale ni conseil économique et social Yakuba Katile environnemental maa minnu bɛ fana Falaye n'o olu ye vérificateur ka maaw ye o tile maaw sɛntifu aw ka yɔrɔ tɔgɔ ye di EJ min ye autorité min sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa maa minnu bɛ n'olu ye degun sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ ani AMRTP ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaw de nana kelen kelen yaasa saamɛ fɔli bɛ se ka kɛ u ye cogo min u ka kuma na sa u ye jamana ɲɛmaa fo calatigɛ jɛkulu k'u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn fo Falaye san min tɛmɛna degun min yer'o la u y'u da don o la tajiko kuma fɔra kuranko kumaw fɔra min ye ko latilenni ye ka bila sira tilennen kan u y'u da don o la majɛ minnu bɛ sɛbɛn dɔw la yɛlɛmali minnu bolodalen don ani baaraba minnu sera ka kɛ jamanakuntigi fɛ AES ko ta nasira fɛ Falaye u ye Asimi fo k'a tanu baara kɛcogo ɲuman na yanni a ka lakile ta k'a di IBE ma u y'a yira sa k'a fɔ ɲinanzan in a kan ka kɛ san ye malidenw sigilen don ka san min kɔnɔ kosɛbɛ président n'a ka ministres Falaye u k'a dɔn k'a fɔ ko maaw ɲɛ jɔyɔrɔ min na k'u ye olu minnu yɛrɛ ye calatigɛ jɛkuluw ye u jɔyɔrɔ tɛna dɔgɔya nin ko in na koyi u bɛna u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ jamana ka kelenya bɛn faso kanu ale ni adamadenya tɔbɔtɔli o hukumu kɔnɔna na min ye jamana ɲɛmaa ye général d'armée Asimi a ye u fo jamanadenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a ko sa ngo n'o ye san 2025 ye Falaye k'a kɛra gɛlɛya san ye nka a ka kan bi maliyɛnw ye cɛsiri ni timinandiya ni wulikajɔ ni yɛrɛ ta min kɛ k'u fo o la calatigɛ jɛkulu k'a ma k'u yɛrɛ kɔ u yɛrɛ ye yɛrɛ di kɛ yaasa jamana bɛ se ka bɔ degunbaw kɔnɔna na cogo min na sabula wolomasiri tabaw ka baaraw ani jamana lakanani u sen yera o la Falaye ni hakilina ni miiriya ɲumanw ye kuma caman a ko bɛɛ lajɛlen wulilen don k'i jɔ min y'an ka yɛlɛma hɔrɔnya ye o bɛ se ka sinsin cogo min Asimi ka kuma kɔnɔna na sa a ko min ye yɛlɛmaliba minnu sigilen don an ka jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ jɔyɔrɔ b'a la président ko sa ko a ka kuma kɔnɔna na Falaye calatigɛ jɛkulu min ye so bi o ye cɛsiri ni timinandiya ye a ko bɛɛ lajɛlen ni seko ni damayira ni i ka baara kɛcogo la i ka hukumu kɔnɔna na Falaye an k'an jija bɛn ni kelenya an k'o sigi sen kan maaninfinw k'olu ka ko kɛlen jɛlenya ni tilennenya ye don o don baara min bɛ kɛ i ka baarakɛda la i k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ nafa ɲɛ jamana ye a bɛ dɔ fara an ka ɲɛtaa n'an ka se ani an ka kunnawolo kan a y'a ɲini u fɛ fana Falaye u kana taa u sigi u ka baarakɛyɔrɔ la k'a kɛ yɔrɔ datugulen ye u ka dayɛlɛ jamanadenw ye u n'u ka ɲɔgɔn ye ɲɛŋɛ kuma ɲɔgɔnya ka don u ni ɲɔgɔn cɛ min ye baara kɛcogo ɲuman ye u k'o fana sinsin ka kɛ misali ye bɛɛ lajɛlen ma Asimi ko k'a bɛ min ɲini u fɛ u ni dugudenw cɛ Falaye k'u ka dɔ fara o sinsinni kan hali bi u k'u ka daw yɛlɛ.
jamanakuntigi ko degun minnu bɛ yen n'o ye degunbaw ye n'an ye olu kɔni kunbɛn san 2025 kɔnɔna na k'an k'an sigi n'a ye k'an ka dɔ fara halisa wulikajɔ ni cɛsiri kan o ti ɲɛ fiyewu fo bɛɛ lajɛlen ka sɔn k'i bolo di jamanadenw bɛɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma an ka sew an ka hakilinaw an ka miirinaw an ka olu bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye Asimi y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kunnafoni jatiginda ni kunnafoni kuntan minnu bɛ ka di bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri o fana na fala ye o bɛ se ka dɔgɔya cogo min yaasa an ka jamana ni jamanadenw u k'a dɔn k'a fɔ ko minnu bɛ bi ni ɲɛmaya jɔyɔrɔ b'u bolo u ka baara bɛ kɛ bɛn ni kelenya tiɲɛ ani waleya ɲumanw sigili la sen kan an ka jamana kɔnɔ perezan y'a ɲini cɛlasigɛ jɛkulu fɛ fala ye u ka dɔ fara cɛsiri kan u ka dɔ fara timinandiya kan u ka baarakɛyɔrɔw k'u jija cogo sugu bɛɛ lajɛlen na yaasa u ni maaninfin minnu bɛ yen u ka bɛn baara la min ye baara tacogo ɲuman ye baara kɛcogo ɲuman ye a bɛɛ ka kɛ jamanadenw ka wasa an'u ka lafiya hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni sariyaw olu tilenni ye maa kana fisa ni maa ye baara ka se ka kɛ ka ɲɛ min ye Asimi ye a ye kumala kumaba minnu fɔ kunungo u ye fala ye nin y'o ye samɛ anw da anw da bɛna le o ngarime anw da ye anw dɔrɔn de an ni maa ti fara ɲɔgɔn kan o an bɛɛ bɛna ɲɛ b'an ka dagatigi fɛn fɛn la an b'a bɛɛ de wele ka na anw ka kɛnɛ ka di dɛ fala ye o la aw tɛ se ka don yen o n'an tilara kuma an bɛ sɔrɔ k'aw ladon sabula perezan yɛrɛ ale yɛrɛ ye dagatigi ye fala ye n'an bɔra yen Mali ani Sini ka bolo ni ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na sɛnɛko ta nasira fɛ sɛnɛ minisiri n'o o ye Daniel Simon Kelema ye ale ye Sini lasigiden n'o ye Li Jiang ye Li Jiang a ko a nakun ye min ye fala ye baara jago baara sɛnɛ baara seko ni dɔnko o bɛ se ka don ba la cogo min minisiri min filɛ sɛnɛko kunna nin ye a ko a ye a lamɛn ka ɲɛ fɛɛrɛ minnu b'u bolo u ye hakilina minnu sɔrɔ u y'a bɛɛ lajɛlen faamu don nataw la u na sigi ɲɛŋɛ fala ye yaasa ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ nin kun ye bisimilali ye ka baara in ale kɛra kalo ale tile 4 fala ye min ye segukaw fɛ ye jɛrɛjɛkulu min bɛ sigi san o san n'o ye sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ka bɔ togodaw la Mali Burkina Cameroun Niger Chad Niger Chad ale ni République démocratique du Congo fala ye jamana 15 olu bɛna segukaw fɛ yen k'a daminɛ min ye nin février kalo tile 10 na ka taa bila tile 12 la sa bayɛlɛmali sɛnɛko ta nasira fɛ dugukoloko min ye sumansi gɛrɛgɛrɛw ye ka baara kɛ ni an ka farafin nɔgɔw ye ka baara kɛ ni an ka farafin nɔgɔw ye hakilinaba minnu bɛ sɛnɛkɛlaw yɛrɛ la togodaw la ani jamana 15 minnu bɛ sɛnɛkɛlaw yɛrɛ la togodaw la ani jamana 15 kɔnɔ fala ye k'u bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Segu min ye togodala sɛnɛkɛla musow bɛ na maralaw bɛ na vétérinaire u bɛna na sumala de kɛ an tɛna lajɛ ni n'a sumala ko sumalala zen o tɛ nin kɔni ye tako 4nan ye min ye Segu kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen na ɲɔgɔn sɔrɔ yen sa ka taa nin ko in ale kɛnɛ kan yanni an ka bɔ yen an bɛ taa Sibikaw fɛ yen Sibi min ye CAS ye ni ale alimanw ka baɲumankɛtɔn bolofara kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen ye ka npogotigiw ta kalo 6 npogotigi 80 k'u dege kalan na ani bayɛlɛmali la fala ye u ye fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan kalasakaw fɛ yen goudron o dilanna min ye kalanso ye kalanso kura bɛ ka jɔ o kɔnɔna na wa min ye lemurubaji bɔli ye ale ni ntomi o mɔlenko ɲuman an ka taa kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen ko siraba ye yiriwali ye ni siraba ye yiriwali ye bi siraba bilen o dilanna yaasa kalasa dugu bɛ se ka pour ka se ka bɔ yan ka et puis an ye pour ka se ka bɔ yan ka et puis an ye caniveau dɔw k'a kɔnɔ pour que ni san nana ji kana na sigi fɛn kan ji ka se ka bɔ quoi donc caniveau dɔw k'a kɔnɔ pour que ni san nana ji kana na sigi fɛn kan ji ka se ka bɔ quoi donc de fiti an bɛna goudron ni fɛnw k'a kan o kɔni b'an ka projet la an ye mun kɛ an bɔra ka mun kɛ bon an kɔni ma tɛmɛ 2 mois nin kan awɔ an kɛ ka ban parce que gazoil ko crise fɛnw bɛɛ kun bɛ yen quoi voilà bon an kɔni bɛ se ka mun fɔ toujours k'o jija dɔrɔn o jija ka kalan kɛ ka ɲɛ et puis ka sira fana u ka sira matarafa ka an bɛ se k'o conseil de d'u ma quoi n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ kalasa kalanso tun bɛ cɛci ni siraba ye bi o banna kalanso in yɛrɛ kɔnɔ seconde cycle kura bɛ ka jɔ baaraw daminɛna ka ban n'Ala sɔnna a ma utu kalo nata in a bɛɛ lajɛlen bɛ kuncɛ yaasa ka bɛn ni kalanta kura nata ye octobre kalo nata in a bɛɛ lajɛlen bɛ kuncɛ yaasa ka bɛn ni kalanta kura nata ye octobre kalo ale fana nata in kɔnɔna na bon a bɛna jɔ kalanso 3 de don a bɛna kilasi 3 de jɔ voilà an bɛna kilasi 3 de jɔ pour
pour que ekɔliso kɔrɔ ninnu bɛ yen olu caman bɛ yen a tiɲɛnen de don an bɛna olu démoli ni nin saba banna u bɛ yɛlɛma yen quoi donc kan ka daminɛ mois de février ka taa ban août bon pour le moment an bɛ ka implantation de kɛ ani an bɛ fɛ ka appro fana daminɛ semaine in na ka cɛncɛn ni gravier cɛ ka na n'a ye chantier la voilà o de kɔni tun b'an bolo an ka programme na minɛn bɛɛ bɛ yen voilà semaine in na an bɛ appro bɛɛ kɛ nɛgɛ ni fɛn ninnu an kan ka na n'a bɛɛ ye semaine in na voilà classe kɔrɔ min bɛ yen ni nin banna an bɛna olu dɔw ci ka kɛ ka classe kɔrɔw kɛ ka o remplacer quoi bon a baara in ka misɛn dɔɔni parce que n'u ka baara kɛ a tɛ ɲɛ quoi donc i bɛ taa dɔɔni pour que a ka se ka réussir kosɛbɛ parce que hali n'a banna joona ka sɔrɔ a ma ɲɛ avantage t'a la quoi parce que kalan bɛ k'a kɔnɔ fo mois de octobre prochain donc o la an bɛ taa n'a ye dɔɔni an b'a kɛ fo k'a ɲɛ au moins août bɛ kɛ yɔrɔ o b'a sɔrɔ a banna quoi bon a n'o dafara fitinin dɔrɔn bɛ yen a n'o cɛ sinon a kɛcogo bɛɛ kelen mais seconde in ka o ma bɔn ka nin bɔ parce que kɔnɔna ye 9 mètres ni bɛ taa fo 12 mètres na 6 mètres parce que nin ye premier cycle de ale jama ka ca ni second cycle ye quoi sinon a norme bɛɛ kelen a kɛcogo bɛɛ kelen foyi tɛ changé a la mais a ka bɔn ni kɔrɔlen dɔrɔn a banna bon dugudenw kɔni an kɔni b'o jija u k'a fɔ parents ninnu ye u k'a fɔ denmisɛnninw u ka kalan kɛ parce que n'i y'a nin bɛɛ bɛ kɛ pour que kalan ka se ka kɛ ni denmisɛnninw ma kalan k'a kɔnɔ a bɛna fɔ ko so jɔlen nafa t'a la quoi u ka to ka denmisɛnninw conseiller u bɛ ka conseil ɲɛnama denmisɛnninw u ka se ka kalan kɛ parce que n tɛ Marina i bɛ fan bɛɛ la i tɛ ɲɔgɔnna ye kalasakaw denmisɛnninw u ka se ka kalan kɛ parce que n tɛ Marina i bɛ fan bɛɛ la i tɛ ɲɔgɔnna ye kalasakaw fɛ yen bayɛlɛmali bɛ kɛ yɔrɔ min na fɛn fila o bayɛlɛmana zen o fɔlɔ ye min ye o ye jus d'orange ye o ma ka di bɛɛ lajɛlen ye sunkalo in na o ka ɲi musow kɛrɛfɛ kosɛbɛ i y'i sun tigɛ ka se ka lemuruji sɔrɔ k'o sumalen min ntomi dilanlen k'o fana sɔrɔ i bolo k'i ka mɔni ni ka fɛnw dilan n'o ye o fana cɛ ka ɲi safi ale bɛ dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna ale fɛn fila in bɛɛ lajɛlen kan an ye produit kura minnu bɔ o ye jus d'orange de n'o ye nemuruba ji bisilen nemuruba ji gɛrɛgɛrɛ ale ni tamarin pati n'o ye tomi ye tomi pati bɔlen i bɛ se k'a diluer k'a kɛ jus ye i bɛ se k'a k'i ka mɔniw na a bɛ se ka kɛ kangalibaw la o produit kura ye i bɛ se k'a k'i ka mɔniw na a bɛ se ka kɛ kangalibaw la o produit kuraw de b'an bolo nin wagati in na sunkalo in yɛrɛ natɔla filɛ tan cogo min na nemuruba ji in ka fisa kosɛbɛ n'i y'a bila frigo la a sumalen a bɛ se ka kɛ ka sun tigɛ fɛn fana tomi pati in fana a bɛ se ka kɛ mɔniw la a bɛ se ka kɛ kangalibaw la a bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ tomi ji ye donc a bɛ gadonmusow bolo lafiya kosɛbɛ an y'a yira u la sara k'a fɔ ko min ye kalasa kɔnɔna na bayɛlɛmali bɛ to sen na hali bi bagan dumuni kura dilannen don u fɛ sɔ fara b'a la min ye tiga fara b'a la fɛn o fɛn bɛ bɔ usine kɔnɔ n'o kan ka fili o fana dɔɔni bɛ k'a la siɲɛ wɛrɛ an bɛna na aw ye aw k'o ye ani yelen fana baara min bɛ ka kɛ bi kalasa kɔnɔna na ani bolofara tɔw ni ala n'a kira sɔnna a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la cogo min ne tun bɛ yan Falaye Keyita tun bɛ yan ani Keba Jalo yaasa ka se ka nin baara ninnu kɛ aw ye bi Sibi ani Kalasa a k'an bɛn waati wɛrɛ. Camion langolo ba naani minnu kan ka taa an ka minɛnw ta Falaye k'olu ma se ka sira sɔrɔ sabula min ye Mali ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ i b'a dɔn k'a fɔ u ye welewelemada kɛ kabini sira in degun kɛra ka sa transitaires ni chargeurs u bɛɛ lajɛlen ale ni jagokɛlaw ni donibatalaw u bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don nin waati in na min ye u ka ɲɛmaa ye ale ye welewelemada kɛ n'o ye Bakisima Sila ye u y'a yira sa k'a fɔ sa ko ka wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ sa cogoya min na min ye degun in bɛ se ka bɔ u ka cogo min na n'o tɛ minɛnko dɛsɛ a bɛ sɔn ka na chef d'état-major n'o ye baro kɛlɛtigi ye a ko dɔ bɛna fara cɛsiri ni timinandiya kan Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na min ye wolomasiri tabaw ye min ye taji ye u bɛ se ka taa n'a ye cogo min n'o ye citernes ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na nin waati in na u bɛ ka dɔw ta ka bɔ kabini Niger ale dankun na ka na n'a ye an ka marabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na DIRPA ale ye kibaruya in di a ko wolomasiri tabaw kɔni bɛ k'u cɛsiri bi yaasa marabolo fɛn fɛn bɛ an ka jamana kɔnɔ Falaye taji ka se ka se yen joona dugudenw ka se k'u ka baaraw daminɛ maa o maa bɛ yen k'o b'a baara hukumu kɔnɔna fana n'o ye chauffeur ye ko u n'olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna kɛnyɛrɛye télévision so min bɛ yen n'a fɔ ma ko D3 TV ale taara ka taa i ɲɛda olu ka baarakɛyɔrɔ kan Mamu Dafɛ n'a nɔfɛmaw u tun ye min ye Bulonba u tun taara u ɲɛdaw kan o kɔfɛ sa Zɛmɛnba ma u taara u lajɛ ale ni Palais de la Culture min ye Fuseni Mayiga ye
ni ale ye nin télévision so kura in ye sa ale kɔni bɛna sigi an ka jamana kɔnɔna na seko ni dɔnko o yiriwali kan cɛncɛn fo ka jamanaw fana kɔnɔna na ka se ka jaw bɔ ja minnu bɛna kɛ tare ye min ye jɛkulu min bɛ nin ko in kunna sa n'o ye arc-en-ciel ye ale yɛrɛ de kɔni ta ye D3 TV in ye a bɛ ka baaraw kɔni dɔnnen don ka ban sabula min ye arc-en-ciel ye ale ye ja caman bɔ an ka jamana kɔnɔ a yɛrɛ caman taara Facebook kɛnɛ kan denmisɛnnin kunda maakɔrɔ kunda fo ka taa se etalonni ɲininka o yɛrɛ ɲinini ma Facebook tɛmɛnen na Mamu Dafe y'u fo k'u tanu baara kɛcogo ɲuman na anu b'a fɛ ka kumaw ta cogo min na ka baara kɛ cogo min na seko ni dɔnko k'u sinsin o kan jagoya don f'ale ka na u senkɔrɔma don u ka nin baara ninnu na kɔkan kibaruyaw la Burukinakaw fɛ Capitaine Ibrahima Traoré kunun ko ale ye FM maaw olu bisimila min ye FM ye sa olu kɔni nana kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ka na hakili jagabɔ kɛ hakili jagabɔ min n'u ni Burukina bɛ se k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na n'o ye Banque Mondiale bolofaraw ye ani ka u bolo di ɲɔgɔn ma u ye foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin Burukina ma wulikajɔ min kɛra nin waati in na gɛrɛntɛ k'o sigi nafolo ka se ka don a donda fɛ faso yɛrɛ ka se ka baara kɛ ka yiriwaliw sigi sen kan u ye Burukinakaw fo o la kosɛbɛ Kɔdiwarikaw fɛ min ye pankuru dɔ ye n'o ye Air France ta ye Fala ye k'ale taara ye jɔlen kɛrɛfɛla la min ye jɔyɔrɔ min ni a n'o man kan maaw kɔni bɛ ka ɲininkali de kɛ sa mun ye pankuru in sɔrɔ Félix Houphouët-Boigny ale tɔgɔla pankuru kɔnɔ na a kɛra nin kalo in tile 3 tɛmɛnen Gabɔnkaw olu ka jamanakuntigi ale ye Diomaye Faye n'o ye Bassirou Diomaye Faye ye Sénégal jamanakuntigi ale y'o bisimila kɛrɛnkɛrɛnnenya la o kun tɛmɛtɔ don u fɛ yen jamana fila in kɔni ka taa bolo di ɲɔgɔn ma sira u y'olu fɔ farafinna an fanfɛ bolo ni farafinna jamanaw sa olu bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na ka se ka baara ɲuman kɛ min ye yiriwaliko ta na sira fɛ u da donna nin bɛɛ la Diomaye Faye kɔni y'a ɲini Brice fɛ sa ni Ala sɔnna a ma Sénégal ka yɛrɛma hɔrɔnya san 65 o ye avril kalo nata ye Dakar ye k'a ka d'a ye a ka ye o kɛnɛ kan États-Unis kaw y'a yira Fala ye ko min ye u ka wolomasiri taba damadɔ ye u bɛna n'olu bila Nigeria kaw olu fɛ o kuma surasi tɛ Nigeria première puissance tɛ de Afrique de l'Ouest sabanan farafinna kɔnɔ ayiwa ko Tinubu ale ni Donald Trump k'u kun ye nin kuma fɔ san ban waati n'o ye san 2025 ban waati ye ko ka se ka dɔ fara min ye Nigeria wolomasiri tabaw ka baara kan min ye Bamajɔ ni wale kɛlɛli o hukumu kɔnɔna na Bamaci jɛkulu minnu bɛ République démocratique du Congo la Fala ye n'o ye M23 maaw ye u n'u ka jɛrɛjɛkulu n'o ye AFC maaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko muguci min kɛra drone ci ye ka ɲɛsin Kisanga ni pankurutigi kɛnɛ ma ko olu de ye a baara kɛ koyi ko cɛ tɛ muso tɛ ko olu don nka min ye drone ninnu kɔni u ma se ka dankari pankurutigi kɛnɛ ninnu na nka u y'a yira sa k'a fɔ ko kabini janvier kalo tile 31 ka na se février kalo tile fɔlɔ ma u bɛ munumunu sa olu la pankurutigi kɛnɛ in da la yaasa u bɛ se ka ale minɛ cogo min na nka sɔrɔdasiw kɛlen don k'u jɔ u jɔyɔrɔ la Kadafi denkɛ ka banni kuma a cayalen don min ye Saif al-Islam Kadafi ye san 53 ala ale ka kalifa minɛ la février kalo tile 4 Zintankaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min y'u ka jamana ale worodugu yanfan fɛ a fatura k'a to a yɛrɛ ka so kɔnɔna na jɛkulu marafatigila ko nɔmali dɔw de kɔni ye baara in kɛ a ka sɔrɔdonbaga y'a yira sa k'a fɔ ko maa min kɔni don k'a kun kan ka kɛ Kadafi tiɲɛ ta b'a ye Fala ye min ye ɲininiw tun bɛ ka kɛ CPI fɛ yaasa ka se k'i bolo da maa kofɔlen kan nka kabini a yɛrɛ bɔra ka politiko kuma fɔ sa san 2021 ko ye dɔ fara a ka degun kan fo ka taa se a yɛrɛ fatuli ma Ukraine ale ni Irisilakaw k'u bɛ sigi ka fɔ kuma na kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati la Abu Dhabi kaw fɛ yen Amerikɛnw ka kunnafonidilaw ye o kibaruya di ko kɔni sen kɔni u bɛ fɛ cogoya suguya bɛɛ lajɛlen bɛnkan ka se ka sɔrɔ Ukraine ni Irisi ni ɲɔgɔn cɛ Donald Trump ka maa kofɔlen min taara Minneapolis kaw fɛ yen n'o ye Tom Homan ye ale y'a yira kununko ko min ye polisi 700 kɔni k'u bɛna olu bɔ sira la sabula mankan minnu kun cira nin dugu in kɔnɔna na sa u kun ye polisiw bila u ka na maa 2 o de kɔni kun fatura wulikajɔ ninnu senfɛ États-Unis kaw fɛ yen États-Unis ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Floride kaw fɛ yen maa min bɛ n'o kɔni kun y'a k'a bɛ Trump fa ko a kan ka bila maa kofɔlen n'o ye Iran Uruti ye ko a yɛrɛ kɔni ye waleya ninnu bɛɛ lajɛlen la ko dɔn k'a yira k'a fɔ k'a tun b'a fɛ ka Trump fa han san 2024 septembre kalo ale kɔnɔna na halisa États-Unis kaw fɛ yen kalo damadɔ jɔrɔna kɔfɛ Fala ye kunna siniko min ye Lamɛrikɛnw y'a yira sa k'a fɔ ko jago kɔni bɛ se ka tɛmɛ u ni farafinna jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa maa minnu bɛ minɛnw ta n'o ye Karayogow ni minɛnw ye ka taa n'u ye u fɛ yen olu bɛ se cogo min na k'u ka baaraw kɛ k'a sɔrɔ douane ale taxi tɛ u kan maa bayirika de bɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Nicolas Maduro ale masurunamaw ye Caracas dugu kɔnɔna na k'u ka nisɔngoya yira
y'a yira fana min ye Nicolas Maduro ko k'a bila n'a furumuso n'o ye Celia Flores ye olu minnu minɛna janvier kalo tile 3 américain olu fɛ énergie ko ta na sira fɛ Fala ye farafina k'a ye paraba kɛ koyi paraba min n'o tɛna se ka dogo cogo si la sabula ko san 2025 kɔnɔ min ye farafina jamanaw kɔnɔna na kɛmɛ sarada la ni o panneau solaire o de sigira farafina bɛɛ kɔnɔ ko ɲɔgɔnna kun famana ka kɛ bi ko jamana caman cakɛda caman ani baarakɛyɔrɔ caman u bɛ k'u ɲɛsin panneau solaire ma sabula nin waati in na ale ko o de ka nɔgɔ kosɛbɛ an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ni farikolo ɲɛnajɛ ale kɛnɛ ye. Fala ye fédération malienne de football maaw n'o y'u ka comité exécutif ye maa 19 a bɛɛ lajɛlen ye wala sɛmɛ ni kuma caman fɔra min ye directeur national des sports ani éducation physique n'o ɲɛmaya bɛ Bubu Jalo bolo bi a ko sa ko 9 ye olu ɲɛmaw ndolatitɔ minnu bɛ yen ko a b'olu wele alamisa wɛrɛ février kalo tile 12 nɛgɛ kanɲɛ 10 waati u ka na ale jabala la olu bɛna kuma ninnu bɛna tali kɛ min ka Fala an ye min mɛn o ye farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ yɛlɛma cogo farikolo ɲɛnajɛ ka se ka nafa ɲɛ farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ baarakɛlaw ye an ka bɔ dɛnkɛrɛfɛ la wari minnu bɛ sɔrɔ ko minnu bɛ kɛ u ka se ka don wa fɛɛrɛw bɛna sigi fana farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ sɛngɛrɛmadonba dɔ bɛ se ka sɔrɔ cogo min ka se ka taa sira fɛ sira min bɛ se ka nɔgɔya Fala nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ waati min maa caman y'a yira k'a fɔ ko min ye FIFA ni CAF ye olu kan ka lɛtiri ci nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na an ka kibaruya sɔrɔ cogo la ka na di fédération malienne secrétaire général ma min ye FIFA ni CAF ye u kan ka maaw bila ka na kɛnɛ kan ka na lajɛ baara jumɛn bɛ yen wa maa minnu bɛ k'a fɔ fana ko min ye FIFA ni CAF ye k'u ti jɛ ni minisiriso sen dɔ ne ala Fala ye o y'a ye ni jɛkulu sigilen don sen kan dɛ ni fédération bɛ yen minisiri tɛ kuma nka ministère ale de b'a ka fanga di fédération ma a ka kuma a tɔgɔ la ni comité exécutif tɛ Fala ye ni bolo fununa a bɛ d'a tigi de kun na donc an yɛrɛ tun ye nin de laɲini ministère so fɛ Fala an ye kibaruya minnu sɔrɔ n'o bɛ sɔn ka mɔgɔw wasa kosɛbɛ o ye k'a fɔ jamana yɛrɛ ɲɛmaaw bɛ min nɔfɛ bi jamanadenw wulila ka mun fɔ farikolo ɲɛnajɛ ka bila sira kura kan sɛbɛn kuraw ka na a la bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'i bolo don a ko la ka se ka sɛbɛn sigi sen sɛbɛn minnu bɛ jamana nafa min bɛ se ka taa bɛɛ lajɛlen kunnafa maa si kana kɛ dɛnkɛrɛfɛ ye yaasa jamana fana ka se k'a dɔn k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ jɔyɔrɔ ye min ye k'o kɔni u ka laɲini ye an y'o sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu b'a ko ninnu kunna nin waati na Fala ye u kɔni ko ɲɛmaaw ye bɛ ka min ɲini furugu foyi kana wuli a bɛɛ ka segin ka k'a kan ka sɛbɛn kuraw dilan ka taabolo ka sariya kuraw dilan ka min ye fédération yɛrɛ bila kulu kan kulu minnu bɛ yen bi diɲɛ tɔw ta bɛ ɲɛnabɔ cogo min Fala ye bɛɛ k'i ta ni bila dɔ sɛbɛn kɔnɔ maa si kana kɛ gɔn kelen na y'a ko la furugu kana ye a la k'o de bɛ ka laɲini o la yɔrɔ kɔni i tɛ se k'o kɛ n'i ma maaw wele k'u lamɛn ligiw olu jɔyɔrɔ ka bon parce que n'i y'a mɛn ko balontan bɛ kɛ Mali fan 14 wɛrɛ Fala ye ligiw de bɛ yen fédération comité exécutif sigi ani clubw ani ye minnu f'i ɲɛna jɛkulu tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen nka a fa balontan o ye balontannaw de ka problème yɛrɛ Fala ye sɔgɔmada in an ye min sɔrɔ o ye nin ye k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 21 tɛ Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka sɔn ɲuman kan ye sini kɛnɛ laban ɲuman Ala k'o d'a ma k'aw bɛɛ lajɛlen hakilila jigin dɔrɔn k'a fɔ ko min ye jɔnjɔn ye o nana di jɔnjɔn in ale dira YouTube fɛ maa 100,000 ko b'an ka page kan nin waati in na n'an bɔra 100,000 la sa an bɛna maa 1,000,000 fana ɲini yaasa halisa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wasa sɔrɔ cogo min nka nin jɔnjɔn in aw minnu b'an filɛ aw minnu b'an lamɛn aw minnu b'an bilasira aw minnu bɛ kangaru d'an ye aw de ta don sabula aw de bɛ fɛ a ka kɛ ka ɲɛ aw ka hakilina n'aw ka miiriya ɲuman o de y'a to an ye nin sɔrɔ ani aw ka danaya ka da an kan k'a lamɛn su ani tile an b'aw bɛɛ fo o la k'a yira la k'a fɔ ko aw de ta don anw ta tɛ ka bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na ka kɛ ni nin jɔnjɔn in sɔrɔlen maa 100,000 an ka page YouTube ale sanfɛla la Fala ka kun bɛ yan ne a k'an bɛɛ waati wɛrɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 0
tan ni kelen mugan walima 80 fu ni fu tan ni kelen mugan ni fila walima 98 tan ni wolonfila 36 75 n ko 98 tan ni wolonfila 36